Han, donc sisan dɔw bɛ ne wele bɔ jamanaw la, mais Seko Amadu, aw yɛrɛ ka jamana in bɛ nin cogo la bi. Ɔ, mais est ce que o e bɛ yan? N ko ne bɛ yan kɛ, ne dɔn bɛ yan de ye. Ɛ, ne dɔn tɛ yan koyi, ne dɔn tɛ yan. N'o tɛ, fanga dilanlen tulo tɛ kɛ fanga la dɛ. Ala ye fanga fɔ gafe kɔnɔ. Fanga ye fɛn ye, fanga bɛ ɲɛɲini de, wa fanga bɛ dilan de, wa fanga tɛ manamana fɛn ye dɛ. Tulo man ka kɛ fanga la dɛ. O de kama Yaya Jame ninnu, fɛn o fɛn wulila kɔ fanga kan, a kɛra Ala ka latigɛ ye. N'o tɛ, bilahi, baarabaliya tɛ. Jame. Yaya Jame, Gambi. Ɛ, mais ne ma taa ye siɲɛ 2 hakɛ yan. O don, a faamuna. Maliyɛn, a y'a faamu. Hali kuma ma fɔ, a y'a faamu. O kɔsa in na ta kɛra nafoloko ni fɛnw an cɛ, parce que bakiluya ni n'i ye masakɛ binnen ye a kɔfɛ, ko mɔgɔ ma taa i ka janfa f'i ye, tɛgɛma gɛlɛn dun. Sabu a tɛgɛ ma gɛlɛya ka taara gɔngɔn na. Donc ko ye nin de ye. Anw kɔni ye maaw de ye, Ala ye dɔnni min d'an ma, mais farati dun mini min kan ka d'an ma, Ala ɲiyɔrɔ don. N'i y'o diɲɛ a nɔ, i ka na tuluma mɔlen, Ala b'o kalo k'o bɔ. Tɛ tɛmɛ o kan. Bon, i hakili la k'anw yɛrɛ de bɛ taa bɔ a? N ko Ala de b'a bɔ. Donc fanga ye min ye, a bɛ baara, mais ko n bɛ taa jamana, n bɛ taa jamana, mais n ka taama ka suma dɛ, ah. Parce que an kɔni y'a mɛn ko faama bɔ min. N bɔra bɔ ni n bɔra hôtel Arkazel kɔnɔ, Cocody Angré. O yɔrɔ jumɛn so? Hɔ, mais mɔgɔ minnu taara, an t'o tigi fɔ dɛ. O min filɛ, fanga bi dilan de. Hali ni u y'u yɛrɛ fa, mɔgɔ bɛ yen sa, o n'a co fanga la, o n'a kɛ, a ma se k'o bali, o o n'a kɛ. Ɔ, donc sisan fanga bi dilan ten. Ne bɛ taa jamana wɛrɛw de la, mais k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan, ko ne filɛ kaliwa la, Mali faama dɔ ye min bɛ garidi ka siya. Ayi, ne n k'olu ye fanga sɔrɔ, n k'olu bi ɲinɛ u jɔyɔrɔ kɔ. Olu b'u ɲɛsin u ka foro de ma, u b'u ɲɛsin u ka foro ma, bɛ taa u ka foro la, wa a banna. Dɔnnibaga ɲuman yɛrɛ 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 yɛrɛ, a t'u bolo. N kalila Ala la ya, a t'u bolo. Haramu b'a la Mali bolo, walayi, dɔnnibaa ɲuman tɛ yen tugun. Tɛ yen. U bolo yan n'o tɛ yen. O mun kama, maa minnu b'u bolo k'olu y'u ka dɔnni ɲinibaw ye, u n'olu tɛ bɛnna, wa u kɛn tɛ ka bonya da olu kan, wa u dannamaw tɛ, wa olu yɛrɛ tɛ se dɔnnibaa ɲɛnama ma. Donc ne ko n bɛ taa jamana wɛrɛ ninnu na, mais e b'a ko cogoya yan. Ne ye siɲɛ joli kɛ Tchad, ne ye siɲɛ joli kɛ Somali, surasiw koli la, olu bɛ Seko Amadu valeur dɔn. Ni ne donna yen sisan, a bɛ kɛ komi ko wɛrɛ. Mais e ka ne filɛ Mali kɔnɔ, a fɔra ko sura